ni dagabana so minnu jɔlen na ni DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Tɛnɛn ye décembre kalo tile 9 san 2024 aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na kasangani an ka fanga tigilamɔgɔ ani an ka lakana tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye sibiri don décembre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kaɲɛ 6 waati sanga 40 kɔnɔna na an bɛ taa kinparana ale marabolo la ni ale bɛ san commune fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani wale tigilamɔgɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka labɛn ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye kinparana ye ka taa bingani wale ta ka ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ ni bingani wale tigilamɔgɔ ko fɔta ninnu ko u yɛrɛ kɔni tun lafalen don kosɛbɛ ni kɛlɛkɛminɛn caman ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni bolimafɛn sen fila fo ka taa se bolimafɛn sen saba ma a yirala k'a fɔ a dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɔni tun bɛ u sen na n'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kinparana ale marabolo ko fɔta bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka an ka lakana tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni dangayɔrɔ jɔnjɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmerie maaw a yirala k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ma ka bingani wale in ka ale yɛrɛ kɔni bɔ a ma fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale ye o y'a yira k'a fɔ a ma se ka waleya ko nka ko u yɛrɛ fɛnɛ sera ka dadigi ko o yɛrɛ kɔni kɛ bingani wale tigilamɔgɔ maa caman na ka tila ka u bololafɛn caman ka o yɛrɛ kɔni minɛw la an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. To an ka lakana tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna la ministre de la sécurité et de la protection civile Daouda Mohamed ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn o y'a yira k'a fɔ ko kunnafoniya yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Peter Niche ko a yamaruyalen tɛ an ka jamana ale kɔnɔna na k'a daminɛ décembre kalo tile 5 la fo ka taa se janvier kalo tile 31 ma o y'a yira k'a fɔ ni e maa ma ni i yɛrɛ kɔni minɛna ni dantɛmɛ wale in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Peter Niche o yɛrɛ kɔni na ko u bɛ ɲangini ka o ta ko o da i kan. An bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Gawo ale musojɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka silamɛ musojɛkulu min ni olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ bɛnnen don Guzurayi ma a yirala k'a fɔ olu bɔla ka tile damadɔ séminaire kɛ k'a daminɛ décembre kalo tile 5 la ka taa se décembre kalo tile 8 o yɛrɛ kɔni ma o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ sigi sen min kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye musolakaw ye olu kan ka min kɛ ani u ka hakɛ ye min ye jamana kɔnɔna na u bɛ se k'o dɔn cogoya min na o y'a yira k'a fɔ u ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni u ka muso cɛsirilenw ye ale ni u ka musojɛkulu caman olu yɛrɛ kɔni sela ka ɲɔgɔn dalajɛ ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ. An bɛ taa Kitakaw olu fɛ yen nɔ ni yɛrɛ kɔni kɛla kabako koba ye dɔgɔkun tɛmɛnen a yirala k'a fɔ arabadon décembre kalo tile 4 san 2024 kɔnɔna na Kita ale marabolo la ko ka u to ɲɛgɛn labɔ dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɛgɛn labɔlaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲini kana tila u ka ɲɛgɛn labɔ la waati min na ko u yɛrɛ kɔni ta labɔ den fitinin dɔ ale yɛrɛ kɔni su kan u y'a yira k'a fɔ den fitinin ko den cɛman don fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya bila ko halisa u b'a la ka den ka ale ba ɲini. An bɛ taa Masina
a yirala k'a fɔ desanburu kalo tile 3 tarata don san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilamɔgɔw ye olu bɔla ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka Sɛnɛgala dɔ sɛgɛrɛ masina ale marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Lafiyala wa yira k'a fɔ ko u kɛlen ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka ni sɛnɛkɛla kofɔta in sɛgɛrɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ni sɛnɛkɛla kofɔta in ye ko dugukolo caman o yɛrɛ kɔni b'a bolo u ka marabolo in kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni tilala k'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko mɔgɔ minɛ ko o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele k'o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka lakana ko o sabati u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ale gouvernement ye ko yɛlɛma o yɛrɛ kɔni dolu la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Rintalba Jean-Emmanuel Ouédraogo ye ni ale kun ye u ka ministre de la communication ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye jɔyɔrɔ kura o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ale kɛla Burkina Faso ale premier ministre ye. An bɛ taa Risi ale kɔkan ko minisiri ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila karido desanburu kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilamɔgɔ ye ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka siri ale jamana ɲɛmɔgɔ ka a ka jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni minɛ la ni a bɛ wele ko Bachar el-Assad a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tununa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla an dusuma kasilen an bɛ taa Segu Sikɔrɔ Balazan a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Segu marabolo ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka gouverneur ni ale bɛ wele ko Alassane Traoré a yirala k'a fɔ kunun karido siraba kasara dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ daba masaw u ka wele sela ale ma an bɛ Ala deli Ala ka bada nɛɛma k'o di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ni ne kun bɛ dasigikɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an kɔkɔrɔmɔdɔgɔw bɛɛ lajɛlen DSC construction Janginɛ Samake olu ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don so ɲuman olu yɛrɛ kɔni plan bɔli ma ka tila tuguni ka so béton da ni e yɛrɛ maa o maa ni i mago bɛ so minɛ ɲɛnɛma la ni i wulila ka se DSC construction ma i yɛrɛ kɔni mago bɛ ɲɛ an ka foli belebeleba b'u ɲɛ an ka foli b'an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛɛ sini ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na.